بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله اصطفى من الكلام أربعا: سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. فمن قال سبحان الله كتب الله له 20 حسنة أو حط عنه 20 سيئة، ومن قال الله أكبر فمثل ذلك، ومن قال لا إله إلا الله فمثل ذلك، ومن قال الحمد لله رب العالمين من قبل نفسه كتبت له 30 حسنة وحط عنه 30 سيئة. رواه أحمد وصححه الألباني في صحيح الترغيب والترهيب. An bɛ Ala Taala tanu. Kisi ani nɛɛma ko ɲini ka kɛ Ala ka cidenba kan, a n'a ka so dungew, a n'a ka sahaba sanumaw, ani maa o maa mun mana tugu o la ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma. N b'Ala deli, Ala k'an sɔrɔ baara ɲuman kɛlaw cɛ la. Nin ye hadisa ye mun mɛnna ka bɔ Abu Hurayra yɔrɔ, Ala ma jɛn n'a ma. Abu Hurayra a ko ko Ala ka ciden ko, kisi ani nɛɛma b'a ye: inna Allaha istafa min alkalami arba'a. Ko Ala Taala ye sugantili kɛ ka bɔ kumaw na kumakan naani na. Kumakan naani bɛ yen, Ala y'o suganti kumaw cɛ la. O kumakan naani ye kuma jumɛn ye? Subhanallah, k'a fɔ ko subhanallah, saniya bɛ Ala ye. Walhamdulillah, k'a fɔ ko alhamdulillah, tano bɛ Ala ye. Wala ilaha illallah, k'a fɔ ko la ilaha illallah, bato masa tɛ yen tiɲɛ na fo n'a kɛra Ala kelen pe ye. Wallahu akbar, ani k'a fɔ ko Allahu akbar, Ala de ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye. O la, Alahu Taala ye nin kumasen naani suganti ka bɔ kuma tɔw cɛ la. Ala y'a suganti k'a kanu, Ala y'a suganti k'a fisaya. A ka di Ala ye jɔn ka nin kumasen naani fɔ: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ko Ala ye nin kuma naani suganti kumakanw cɛ la. Faman qala subhanallah, ko ne maa mun ko ko subhanallahi, n'o de kɔrɔ ye ko saniya bɛ Ala ye, kataba Allahu lahu 20 hasana, ko Alahu Taala bɛ baara ɲuman 20 sɛbɛn i ye. Baraji 20, Ala b'o sɛbɛn i ye n'i ko ko subhanallah. Aw hatta anhu 20 sayyi'a, wali Ala bɛ jurumi 20 bin ka bɔ i kan na. Baara jugu 20 kungo, a jurumi, Ala b'o bin ka bɔ i kan na. Wa man qala Allahu akbar, ko ne maa mun ko ko Allahu akbar, n'o de kɔrɔ ye Ala de ka bon ni fɛn bɛɛ ye, fa mithlu dhalik, ko Ala bɛ o ɲɔgɔn wɛrɛ fana k'i ye mun bɛ subhanalayi fɔli la. Wa man qala la ilaha illallah, ɔ ne maa mun ko fana ko la ilaha illallah, fa mithlu dhalik, Ala b'o ɲɔgɔn k'i ye, baraji 10, a baraji 20, baraji 20 k'o sɛbɛn i ye, wali jurumi 20 k'o bin ka bɔ i kan na. Wa man qala alhamdulillahi rabbil alamin, ɔ ne maa mun ko ko alhamdulillah, tano bɛɛ lajɛlen Ala ta ye, rabbil alamina, Ala mun ye danfɛn bɛɛ tigi ye, min qibali nafsihi, ka bɔ i yɛrɛ kun yɔrɔ, kutibat lahu thalathuna hasana, ko baraji 30 o de bɛ sɛbɛn ye, ɲuman 30 o bɛ sɛbɛn ye, wa hutta anhu thalathuna sayyi'a, juguman 30 o bɛ bin ka bɔ i kan na, jurumi 30 o bɛ bin ka bɔ i kan na. Nin ye hadisa ye, hadisa mun ne Imam Ahmad y'a langala ka musnadu kɔnɔna la, wa Albani y'a kɛnɛya sahihu targhibu wa tarhibu kɔnɔna la. O la hadisa in bɛ Alahu taala ka fɔniseereya jira anw na k'a fɔ jɔn bɛ kumakan fitinin dɔrɔn fɔ, a dɔw la e yɛrɛ t'a jate yɛrɛ, nka Alahu taala bɛ fɛnba d'i ma a kɔnɔna la, fɛnba mun n'i ma sigi n'a ye, i n'a fɔ i bɔra k'a mɛn cogoya mun na. Hadisa in a b'an kalan ko an k'a to an nɛn ka ɲigi ni Ala kosuma ye wagati bɛɛ la. N'i y'a lajɛ, siɲɛ hakɛ ma d'i ma nin na, nin ye Ala kosumaw ye mun labilalen don, i bɛ se k'a fɔ wagati bɛɛ la, i taamatɔ la, i sigilen, i jɔlen, jate ko t'a la i bolo. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Ka nin fɔ ta nin fɔ cogoya la, Ala kira ka kumakan don sallallahu alaihi wasallama ko Alahu taala bɛ baraji 20 wali jurumi 20 bin ka bɔ i kan na ne subhanallahi fɔli ye. Allahu akbar fana bɛ o cogoya kelen na, la ilaha illallah b'o cogoya kelen na, nka alhamdulillah o fɔli la ko baraji 30 o bɛ sɛbɛn i ye, jurumi 30 o bɛ bin ka bɔ i kan na. N'i ye nin jate sisan, subhanallah baraji 20, la ilaha illallah 20, allahu akbar 20, o 20 23 n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o ye 60 ye. Alhamdulillah 30, o 60 in n'i ye 30 fara o kan o ye 90 ye. O kɔrɔ ye subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Nin kumakan in n'i y'a naani tugu ɲɔgɔn na k'a fɔ Ala kira ka nin fɔli in na sallallahu alaihi wasallama, a bɛ i n'a fɔ baraji 90 i b'o sɔrɔ yɔrɔnin kelen kelen, wa jurumi 90 o fana bɛ bin ka bɔ i kan na. Nin Alahu taala ka fɔniseereya ye. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Ala ka fɔniseereya ye nin ye. O la Ala ye nin kumakan naani suganti an ka kumaw cɛ la. N'an y'a fɔ, Ala b'an sara a la ni mun ye, nin y'a dɔ ye. Hadisa wɛrɛw bɛ yen tuguni minnu ye nin fisamantiya fɔ an ye, nka nin hadisa in, o ye baraji hakɛ de dafa anw ye, ani ko Ala ye nin suganti kumakanw cɛ la. Ala ye kuma mun suganti, o ka kan ka kɛ Ala jɔn ɲuman dala gɛsɛ de ye. Maa o maa mun y'a yɛrɛ sogola ni Ala kosuma ye, i bɛ kariya ka bɔ Ala kotaw fɔli ma. Jurumi kumaw, kɔrɔfɔli b'o la, kuma lankolon b'o la, kuma nafantan b'o la, waati lacɛnw b'o la. I sigilen don kuma o kuma, a fɔ i da jukɔrɔ: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. To ka nin fɔ. A fɔli ta nin cogoya la, i bɛ se ka a camanba fɔ miniti kelen kɔnɔ. Miniti kelen kɔnɔ, i bɛ nin camanba fɔ: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Alisilamɛ bɛɛ ka kan ka se nin fɔli la, ka d'a kan i tɛ kɛ silamɛ ye n'i tɛ seli. Ɔn, seli dun kɔnɔna la, nin kumakan ninnu bɛ yen: subhanallahi bɛ yen, alhamdulilahi bɛ yen, la ilaha illallah bɛ yen, allahu akbar bɛ yen. O la, nin bonda la, k'a fɔ k'i ka taa kalan wɛrɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma i ka se ka nin kɛ, o tɛ. Nka silamɛ bɛɛ ka kan ka se nin na. Ɔn, duman de b'an bala ma, an b'an ka wagatiw lacɛnni mun kɛ fɛn wɛrɛw la, mun bɛ jurumi sama k'a s'an ma, n'o tɛ nin ye, o dɔrɔn don. O la, a ka kan an k'an yɛrɛ kolon, k'an yɛrɛ degi nin na. I taamatɔ, i sigilen, i jɔlen, i bɛ lahalaya fɛn fɛn mun kɔnɔ, i b'i ka bolifɛn kɔnɔ: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Nin bɛɛ lajɛlen y'a fɔcogoyaw ye ko n'i ye nin fɔ, i ye kumakan fɔ Ala ye kuma minnu suganti, n'o ye kumasen naani ye. Kelen, n'i ye nin fɔ, Alahu taala bɛ baraji mun d'i ma a la, Ala kira y'o de fɔ a ɲɛna, sallallahu alaihi wa sallama. O kama, an k'an yɛrɛ degi nin na wagati bɛɛ lajɛlen na. Jate ko t'a la, nin ye Ala ko suma ye mun labilalen don. Kira ma jate hakɛ dɔ d'i ma k'i k'a fɔ jate in na. N'i y'a fɔ ko kelen o fɔ ko kelen kɛ, i bɛ sara mun sɔrɔ a la, Ala kira y'o fɔ ɲɛna, sallallahu alaihi wa sallam. O kama, an k'an jilaja k'a to Ala ko suma ka kɛ an tagalina ye. Dɔnnikɛlaw ko ko jɔn b'a dɔn ni taamasiyɛn mun ye ko setana selen don i la, o ye n'i ka Ala ko suma dɔgɔya la. Ko ka d'a kan Alahu taala ko: istahwadha alayhim ash-shaytanu fa ansahum dhikrallah. Setana giriyala u kan, a galabuyala u kan, a y'o laɲina Ala ko sumali kɔ. O ko ni setana sela hadamaden na, a bɛ bange i ye ni taamasiyɛn mun ye, o ye Ala ko suma toli ye. Ni ɲinalen don Ala ko suma kɔ, o kɔrɔ de ye ko setana de sel'i la. Ka d'a kan ni setana sela hadamaden na, a b'i laɲina Ala ko suma kɔ de. O kama, an k'an yɛrɛ bɔsi ka bɔ setana bolo ni Ala ko suma ninnu, an k'an jilaja a la. Ni setana sela anw na, a b'an bila kuma de fɔli la, kuma min bɛ jurumi sama k'a s'anw ma, kɔrɔfɔli, i n'a fɔ kɛla mɔgɔ caman ka ko ye cogoya mun na, k'i da don ko la, ko mun t'i ɲɛsira la, mɔgɔw ka kow la. Ala kira dun ka kumakan bɛ, sallallahu alaihi wasallama, nin bonda in na, ko silamɛ ka silamɛya ɲɛli dɔ ye fɛn mun t'i ɲɛsira la, i k'i da bɔ o la. A kɔrɔfɔli, k'i da don ko la, ko mun t'i ɲɛsira la. Bi tile in na, k'i ka wagati tiɲɛ réseaux sociaux kan, yaalali la, lamɛntaw lamɛnli la, lamɛnbaliw lamɛnli la, a sugu bɛɛ sugu bɛɛ lamɛnli la, k'i ka wagati tiɲɛ dɔrɔn yɛlɛ ni fɛn dɔrɔn na, o to yen, i k'i yɛrɛ sogola ni Ala kosuma ye: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. O kɛmɛ camanw fɔ i sen fɛ i ka tile kɔnɔna la. O 100 caman, n'i y'o fɔ i sen fɛ, baraji mun n'i b'o sɔrɔ o la alikiyama jɔ don na, n'o dila i ma, i b'a fɔ ko hali n tun an ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ nin fɔli la. I bɛ nimisa mun na i yɛrɛ bila kuma wɛrɛ fɔli la. O kama, an k'an jilaja nin na kosɛbɛ. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. N'i ye dɔ bila dɔ ɲɛ ni Ala ko suma ninnu na, Ala kira ka kumakan wɛrɛ bɛ yen, sallallahu alaihi wa sallam, ko baasi t'o la. O la, i jilaja k'a to